Tɛnɛ desanburu kalo tile fɔlɔ sanba 2025 DMS-TV cɛnamuso aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jiyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Juma tɛmɛnen Nɔfɛburu kalo tile 28 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na état-major b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko alamisa don Nɔfɛburu kalo tile 27 san 2025 ko k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔnto jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna ko vecteur aérien yɛrɛ kɔni taara bɔ Banbaci walima o dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan Welesebugu kungo kɔnɔna na ni nin yɛrɛ kofɔlen ni Sebabugu localité yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw olu ye opération ba dɔw yɛrɛ kɔni lase Banbaci walima yɛrɛ kɔni kama ni localité kofɔlen in kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Galukone village sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bɛ dɔn i la ka d'a kan juma don Nɔfɛburu kalo tile 28 san 2025 sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko kuru dɔ yɛrɛ kɔni dafilila ni école-den 36 yɛrɛ kɔni hayɛlɛla k'a fɔ ko ni école-den 36 yɛrɛ kɔni kun donna nin kuru in kɔnɔna na walasa ka se ka taa u ka école-so yɛrɛ de kɔnɔna ko kuru in yɛrɛ kɔni dafilili kɛra sababu ye ni ka école-den dɔw yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorité olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa Mali jamana kɔnɔdenw olu ka se ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ sanga ani wagati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ source dɔw la min kɔni y'a yira k'a fɔ ko walasa min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn fɛn kana fara o sɔngɔ yɛrɛ kɔni kan ko min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ye olu ye camanba yɛrɛ de kɔni bɔ camion citerne dédouaneli wari yɛrɛ kɔni na an ka opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko camion citerne yɛrɛ kɔni dédouaneli wari yɛrɛ kɔni na ko 100 sara la min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu bɛ jɛ 25 yɛrɛ kɔni kɔ walasa min ye tajimafɛn foyi kana na se ka fara o sɔngɔ kan an ka Mali jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min arabadon Nɔfɛburu kalo tile 26 san 2025 coup d'état o kɔni kɛra Guinée Bissau jamana kɔnɔna na coup d'état min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka Umaru Sisoko Embaló ka fanga yɛrɛ kɔni dafili a yɛlɛla k'a fɔ ko ɲani ni coup d'état yɛrɛ kɔni kɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔna na o y'a sɔrɔ kari tɛmɛnen Nɔfɛburu kalo tile 23 san 2025 min yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmaasigi kalata ye o kun kɛra Guinée Bissau jamana kɔnɔna na o jamana ɲɛmaasigi kalata in yɛrɛ kɔni jaabi kun kan ka bɔ alamisa don Nɔfɛburu kalo tile 27 san 2025 o ko yɛrɛ de kɔnɔna kalata in yɛrɛ kɔnɔna opposant ba min yɛrɛ kɔni kun bɛ Umaru Sisoko Embaló la ni ale kun ye candidat ye Guinée Bissau kalata in yɛrɛ kɔnɔna o opposant yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko coup d'état foyi yɛrɛ kɔni ma kɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔna na ko min ye Umaru Sisoko Embaló ye ko nin y'a ka ko labɛnnen ye a tɛ fɛ maa wɛrɛ yɛrɛ kɔni kana fanga la ni a yɛrɛ tɛ ko min ye Umaru Sisoko Embaló ye k'a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka to fanga la Guinée Bissau jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔnɔna a y'a kɛ i n'a fɔ ko coup d'état de kɛra jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ coup d'état ma kɛ Juma tɛmɛnen Nɔfɛburu kalo tile 28 san 2025 Sénégal premier ministre ni o ye Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni ale bɛ kiritigiba yɛrɛ de kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Guinée Bissau ka nin coup d'état in yɛrɛ kɔni ma Ousmane Sonko ni ale de ye Sénégal premier ministre a ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko coup d'état min yɛrɛ kɔni kɛra Guinée Bissau jamana kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ coup d'état ye ko labɛnnen yɛrɛ de kɔni don o yɛrɛ de kɔni na ko kalata min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔna na k'u ka kalata in yɛrɛ kɔni tɔ laban maa min ye kalata in ɲɛmɔgɔ sɔrɔ o tigi tɔgɔ yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko ɲɛtɛ ko ni coup d'état in yɛrɛ kɔni tɛ coup d'état ye ko labɛnnen yɛrɛ de kɔni don maa dɔw fɛ ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Jumadon Nɔfɛburu kalo tile 28 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na état-major b'a jira k'a fɔ ko min ye an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye opération ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na opération min yɛrɛ kun cɛra ni tiɲɛni donnen Banbaci walima o dagasigiyɔrɔba dɔ la Welesebugu kungo kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen ni Sebabugu localité yɛrɛ kɔni ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ état-major ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Banbaci walima o ka dagasigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ko a kun dogolen don yiriba dɔw yɛrɛ kɔni jukɔrɔ
kɔnɔ ko alamisa don ni Novembre kalo tile 27 san 2025 kan ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ka olu to jamana lakɔlɔsili baaraw la ko don kofɔlen yɛrɛ de kɔnɔna vecteur aérien yɛrɛ kɔni tara bɔ Banbaci walima ninnu dagasigiyɔrɔ in kalama ko wagati kuntagalajan jateminɛliw yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni an ka service de renseignement maaw ye olu kɔni y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko Banbaci walima caman yɛrɛ kɔni bɛ dagasigiyɔrɔ in kɔnɔna na ko wa u kɔni bɛ taa ni ka seginw yɛrɛ kɔnɔna yɔrɔ in kɔnɔna na kabini service de renseignement maaw yɛrɛ kɔni y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko yɔrɔ in yɛrɛ kɔni Banbaci walima o dagasigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni min an ka Mali fintigilakaw olu ma ko in yɛrɛ kɔni gɛlɛya u ye opération ba fila yɛrɛ kɔni sigi sen kan opération ba fila min yɛrɛ kɔnɔna kelen kɛra sanfɛ opération ye filanan o kɔni kɛra duguma opération ye ko opération fɔlɔ ni o kɛra sanfɛ opération ye o yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali fintigilakaw olu ka vecteur aérien wuli ni o ye avion ale ni drone yɛrɛ kɔni ye ni an ka Mali fintigilakaw olu kɔni u ka o kɛlɛkɛminɛn ninnu wuli walasa ka se ka taa farapo kɛ ka ɲɛsin Banbaci walima o dagasigiyɔrɔ in ma fintigilakaw ka kɔrɔfɔ la ko farapo min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Banbaci walima o dagasigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma ko kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni ba yɛrɛ de kɔni don Banbaci walima o kunna ka d'a kan a ye Banbaci walima caman bɔnɛ ani na ko opération phase filanan o kɔni kɛra dugumata yɛrɛ kɔni ye ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni tilalen u ka farapo in kɛli la min an ka cɛdenw olu kɔni jiginna dugumana in yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka taa yɔrɔ kofɔlen na k'a lajɛ tiɲɛni hakɛya min donna Banbaci walima o kunna ale ni opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Banbaci walima minnu sera ka boli ka bɔ yen nɔ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu nana minɛ joona k'u si latununi ka bɔ jamana kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jiginnen dugumana na ni ka taa kungo kɔnɔna in yɛrɛ kɔnɔna u ye ratissage ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ratissage min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o tora Banbaci walima o yɛrɛ de kɔni ɲinini na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sera ka boli ka bɔ ni opération in ko kɔnɔna na a yɛlɛ k'a fɔ ko ratissage yɛrɛ kɔni senfɛ min an ka Mali fintigilakaw sera ka Banbaci walima dɔw yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dɔw kun sera ka boli ni ka bɔ yen nɔ nka an ka Mali fintigilakaw ye u nɔna minɛ joona yanni u kɔni kana na taa yɔrɔ jan o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka UEC kungo kɔnɔna yɛrɛ kɔni fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni état major général des armées communiqué in kɔnɔna na ale bɛ sinsin a kan kosɛbɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw k'u cɛsirilen don wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka Banbaci walima ninnu kɛlɛ ni ka bɔ an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na sanga ani wagati an ka état major général des armées yɛrɛ kɔni bɛ ni communiqué in yɛrɛ kɔni kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ wagati laban nin yɛrɛ kɔnɔna i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an ka Mali fintigilakaw olu bɛ ka opération yɛrɛ kɔni caya jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka Banbaci walima ninnu yɛrɛ kɔnɔna minɛ ni ka u si latununi ka bɔ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati sanga ani wagati ko jikan kasara dɔ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Galukone localité sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bila denw yɛrɛ kɔnɔna a yɛlɛla k'a fɔ ko nin village kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Mayina commune de kɔnɔna na ni o ye Bafulabe cercle ye ni nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko jumadon Novembre kalo tile 28 san 2025 sɔgɔmarafɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko kurun dɔ yɛrɛ kɔni ni écoleden 36 de tun bɛ a kɔnɔna na o écoleden 36 minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ kurun in kɔnɔna na olu tun bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ji tigɛ ka t'u ka écoliso yɛrɛ de kɔnɔna ko nka yanni écoleden yɛrɛ kɔni ka se jida kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔnɔna min ye kurun kofɔlen ye ko a dafilila ni u ye ko kurun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko doni hakɛya min yɛrɛ kɔni tun bɛ don a kɔnɔna na ko o kun dama tɛmɛna yɛrɛ de kɔni wa kurun yɛrɛ kɔni kun kan ka ji tigɛ ni écoleden ye ka taa n'u ye yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna o yɔrɔ ni u bɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ kilomɛtiri 3 de ye écoleden ninnu kun bɛ kɛ fɛɛrɛ kɛ ni ka taga u ka écoliso yɛrɛ de kɔnɔna ko nka u jama kun ka ca kurun kofɔlen yɛrɛ kɔni ma o wale de kɛra sababu ye ni ka kurun yɛrɛ kɔni dafiri n'u ye ko sekuru ale ni Galukone sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka teliya yɛrɛ kɔni sababuya la écoleden 30 o ni sera ka kisi yɛrɛ kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko écoleden 30 nin yɛrɛ kɔnɔna maa 18 o ye cɛw ye maa 12 o ye musomanninw ye ko écoleden 30 nin yɛrɛ kɔni sera ka bɔ ji la ka sɔrɔ basi foyi yɛrɛ kɔni ma o sɔrɔ ko nka tɔ tora écoleden 6 minnu yɛrɛ kɔni ko olu ni ma se ka bɔ nin ko yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan olu fatura ni ka u to u ji yɛrɛ kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko écoleden 6 nin yɛrɛ kɔnɔna 5 o ye musomanninw ye 1 o ye cɛ yɛrɛ kɔni ye ko nin wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Galukone sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bila dusukasiba yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko écoleden nin yɛrɛ kɔni ka sudon kɛra sibiri tɛmɛnen Novembre kalo tile 29 san 2025 Galukone place yɛrɛ kɔni na nin wale min yɛrɛ kɔni kɛra Galukone localité yɛrɛ kɔni na o kɛra sababu ye ni ka nin yɔrɔ man yɛrɛ kɔni bila dusukasiba de la o kɔni na o bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma k'u bɛ laɲini kɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ u ka na ni fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni walasa olu ka denmisɛnninw ka se ka taa école yɛrɛ kɔni na ni bolimafɛn suguya wɛrɛw yɛrɛ kɔni min tɛ jikana yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko yɛrɛ kɔni lakana ma sabati ni yɔrɔ in na an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ banbagatɔw ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye
walasa ka se ka an ka jamana opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don ni tajimafɛnw yɛrɛ kɔni doni nɔgɔyali ko ye an ka Mali jamana kɔnɔna na min an ka Mali gouvernement maaw ye ni u tɛmɛna ni an ka sɔrɔ ko ministre ka sira ye ni o ye Aluseni Sanu ye ale ni feereli sanni ko ministre ka sira ye ni o ye Musa Alassane Diallo yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko min an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni olu ye dɔ bɔ camion citerne yɛrɛ kɔni dédouaneli wari yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko camion citerne dédouaneli wari yɛrɛ kɔni na ko 100 sarala 25 min an ka Mali autorité olu y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔ a la walasa ka opérateur pétrolier jukɔrɔma don min fɛnɛ tajimafɛnw ka se ka don jamana kɔnɔna na sanga ani wagati a yirala k'a fɔ ko sɛbɛn min yɛrɛ kɔni nana ni o sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko camion citerne yɛrɛ kɔni dédouaneli wari ko dɔ bɔra a la yɛrɛ kɔni ko bolodara o sɛbɛn yɛrɛ kɔni ka kabini novembre kalo tile 21 tɛmɛnen san 2025 ko bɛrɛ t'a jɛ kalo 2 yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔna na min ko ye carburant ko crise yɛrɛ kɔni o kunbɛn ni jamana kofɔlen kɔnɔna na k'o dabɔ banbaci wale maaw ka binkani walew la ni ka ɲɛsin camion citerne ma ko a banbaci wale maaw kun b'u ka binkani wale ni yɛrɛ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka ɲɛsin sirabaw yɛrɛ de kɔni kan sira minnu yɛrɛ kɔni fɛ ni tajimafɛnw yɛrɛ kɔni bɛ don o yɔrɔ ninnu na ko min banbaci wale maaw kun b'u ka binkani walew cɛ ni ka ɲɛsin camion citerne ma ni yɔrɔ ninnu na walasa o gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni nana an ka Mali jamana kɔnɔna na ka dankari o ko in yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali autorité olu m'u sigi ka ko in yɛrɛ kɔnɔna wulila ni ka fɛɛrɛw latigɛ fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ye mesure de sécurité caman yɛrɛ kɔni ta walasa tajimafɛn bɛ se ka don jamana kɔnɔna na sanga ani wagati k'an ka Mali autorité ye o mesure minnu yɛrɛ kɔni ta walasa min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛnw ka se ka don an ka Mali jamana kɔnɔna na o mesure yɛrɛ kɔnɔna min ye camion citerne lakanani baara ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ni escorte kɛli an ka Mali autorité ye o bila sen kan ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ an ka Mali autorité ye mesure administrative dɔw yɛrɛ kɔni ta mesure administrative minnu yɛrɛ kɔni na u ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka dɔ bɔ camion citerne yɛrɛ kɔni dédouaneli wari la jamana kɔnɔna na wa fɛɛrɛ latigɛla camion yɛrɛ kɔni ka dédouaner teliya yɛrɛ kɔni na fɔlɔ camion yɛrɛ kɔni kun ka dédouanement yɛrɛ kɔni kun bɛ taa fo tile 3 la nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi camion citerne dédouaneli yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ tile 1 kan k'an ka Mali autorité ye o mesure minnu yɛrɛ kɔni ta o kɛra sababu ye kabini tarata tɛmɛnen novembre kalo tile 25 san 2025 ni ka camanba yɛrɛ de kɔni bɔ aranba ninnu minɛli la station na a source dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye bɛnkan sɛbɛn dɔ ye k'o fɛnɛ tɛmɛna an ka Mali gouvernement maaw ni opérateur pétrolier ni ɲɔgɔn cɛla la ko min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni olu kun y'a yira k'a fɔ ko tajimafɛn ko in yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taa cogo min jamana kɔnɔna na k'olu bɛ fɛ ka dɔ fara tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔngɔ kan station na source dɔ y'a yira k'a fɔ ko opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni kun ye proposition kɛ an ka Mali autorité ye ko ka dɔ fara tajimafɛnw yɛrɛ kɔni sɔngɔ kan station na walasa ni crise min yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na olu fɛnɛ ka se ka continuer u ka baara fɛ hali n'a sɔrɔ crise yɛrɛ kɔni bɛ yen maa caman y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni bɛ binkani wale minnu kɛ ni ka ɲɛsin citerne yɛrɛ kɔni ma ko yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni citerne yɛrɛ kɔni donni jamana kɔnɔna na ko wari yɛrɛ kɔni caya ka d'a kan ni sira yɛrɛ kɔni tigɛra o bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni camion citerne kun bɛ don wagati kuntagala min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dɔ bɛ fara o wagati kan o dun fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ni dɔ bɛ fara wari yɛrɛ kɔni fɛnɛ sarali kan citerne donni ko la jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na opérateur pétrolier kun y'a yira k'a fɔ ko in kun tɛ ɲa ko fo ka dɔ yɛrɛ kɔni fara tajimafɛn litiri sɔngɔ yɛrɛ kɔni ka station na ko nka o kelen ne ka ni proposition in kɛ an ka Mali autorité ko autorité y'a yira k'a fɔ ko kɔni tɛ se ka kɛ ka d'a kan ko jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kow ka gɛlɛn jamana kɔnɔdenw ma ko yɛrɛ kɔni na ko n'a fɔra ko ka dɔ fara tajimafɛn sɔngɔ yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔna na ko bɛ kɛ gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔdenw ma ko wa an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kun tɛ fɛ k'a yira banbaci wale maaw la fɛnɛ k'a fɔ ko bɛ ka nin wale jugu minnu kɛ ne ka ɲɛsin camion citerne ma ko bɛ tiɲɛni dɔ yɛrɛ kɔni don jamana ka sɔrɔ ko la o yɛrɛ de kɔni na an ka Mali autorité olu yɛrɛ kɔni banna an ka opérateur pétrolier nin yɛrɛ kɔni ka nin laɲinini ma ko yɛrɛ kɔni na min ye an ka Mali autorité olu ye fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don nin crise in wagati kɔnɔna na source in kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali autorité ye ko min kɛ ni ka ɲɛsin opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ma o de ye décision yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni ye camion citerne dédouaneli wari ko bɛna dɔ bɔ o la ko hukumu yɛrɛ de kɔni na bɛnkan sɛbɛn dɔ bolonɔ bilala o yɛrɛ kɔni na an ka opérateur pétrolier ni feereli sanni ko ministre ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Musa Alassane Diallo ye a kɔni yirala k'a fɔ ko camion citerne yɛrɛ kɔni dédouaneli wari yɛrɛ kɔni da bɛ bɔ camion citerne in bɔra yɔrɔ min na ni kana don jamana kɔnɔna na de la a sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni y'a yira ko citerne yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la citerne min yɛrɛ kɔni bɛ se ka tajimafɛn litiri 45 yɛrɛ kɔni ta ko o camion citerne sugu minnu bɛ bɔ
Côte d'Ivoire walima Sénégal jamana kɔnɔna ni ka don an ka Mali jamana kɔnɔna ko camion citerne ninnu bɛ dédouaner wari min yɛrɛ kɔnɔna bɛrɛ tɛ o jɛ CFA wari $13 la ko nka an ka Mali autorités kɔni décision kura min yɛrɛ kɔni ta ko min ye o citerne kofɔlen nin yɛrɛ kɔni olu dédouaneli wari bɛ bɔ CFA wari $13 yɛrɛ kɔnɔna ne ka taa CFA wari $10 de la wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko kɔrɔ de ko camion citerne dédouaneli wari yɛrɛ kɔnɔna ko n'i y'a ta 100 sara la ko 25 min ye autorités b'o bɛɛ lajɛlen bɔ a kan k'an ka Mali autorités ye nin décision min yɛrɛ kɔni ta ko o kɛra lafiyaba ye an ka Mali opérateur pétrolier caman ma ka d'a kan source dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko opérateur pétrolier caman kɔni ko gɛlɛya tun bɛ olu kan u ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni dédouaneli wari ko yɛrɛ kɔnɔna ko yɛrɛ de kɔnɔna autorités yɛrɛ kɔni kelen ni ka caman bɔ dédouaneli wari la ko bɛ kɛ lafiyaba ye olu ma nin yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko ka sanga ni tajimafɛn ko gɛlɛya ye an ka Mali jamana kɔnɔna na min an ka Mali autorités ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka population yɛrɛ kɔni lafiya n'i y'a ye kɔni u ye caman yɛrɛ kɔni bɔ tajimafɛn dédouaneli wari yɛrɛ kɔnɔna o bɛɛ kɛ kun de ye walasa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka se ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni san sanga ani wagati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko yɛrɛ de kɔni an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka autorités ma u ka cɛsiri ale n'u ka jamana kɔnɔden ɲuman yɛrɛ kɔnɔna jamana kɔnɔdenw fanfɛla la sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Guinée Bissau jamana kɔnɔna na kari jan tɛmɛnen novembre kalo tile 23 san 2025 min yɛrɛ kɔni ye jamana ɲɛmaa sigi kalata ye o kun bɛ ka kɛ Guinée Bissau jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o jamana ɲɛmaa sigi kalata yɛrɛ de kɔni kɔfɛ arabadon novembre kalo tile 26 san 2025 min yɛrɛ kɔni ye fanga dafiri ye o kɔni kɛra Umaru Sisoko Embalo la ni ale kun ye Guinée Bissau jamana ɲɛmaa ye wa Guinée Bissau kalata yɛrɛ kɔni na candidat fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun don o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ jamana ɲɛmaa sigi kalata yɛrɛ kɔni na opposant ba min yɛrɛ kɔni kun bɛ Umaru Sisoko Embalo la ale kɔni ye accusation ba kɛ ni ka ɲɛsin Umaru Sisoko Embalo yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye Umaru Sisoko Embalo ye ko a kɔni ye coup d'état in labɛnni ko ɲɛtɛ ko coup d'état foyi yɛrɛ kɔni ma kɛ ni maa kofɔlen in na ko a ko min ye Umaru Sisoko Embalo ye ko a ye nin coup d'état ko in yɛrɛ kɔni labɛn walasa ka se ka a yɛrɛ sigilen to fanga la Guinée Bissau jamana kɔnɔna na kalata min kun bɛ ka kɛ Guinée Bissau jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni Umaru Sisoko Embalo ale kun ye candidat ye o kalata in yɛrɛ kɔnɔna na min ye Fernando Diaz yɛrɛ kɔni ale kun ye Umaru Sisoko Embalo ka opposant ba dɔ ye kalata in na wa kalata in yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni cɛ fila nin bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'olu de ye ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ kalata ninnu na ko coup d'état min yɛrɛ kɔni kɛra Guinée Bissau jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na coup d'état in yɛrɛ kɔni kɔfɛ finitigilaka min yɛrɛ kɔni sigira Guinée Bissau fanga yɛrɛ kɔni na san kelen furancɛ fanga ko yɛrɛ kɔni na ko kun ye Umaru Sisoko Embalo kɛrɛfɛmɔgɔ ye ko wa a jɛɲɔgɔnba dɔ yɛrɛ kɔni don o yɛrɛ de kɔni na opposant kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko min ye coup d'état ye k'o ma kɛ Umaru Sisoko Embalo la k'a ka ko labɛnnen nin ye nin ye alamisadon novembre kalo tile 27 san 2025 général Horta Tam ale yɛrɛ de kɔni sugandira ni ka a kɛ Guinée Bissau furancɛ fanga ɲɛmaa ye san kelen kuntagala kɔnɔna na jakumata dɔ yɛrɛ kɔnɔna min carila bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan o jakumata in yɛrɛ kɔnɔna Fernando Diaz ni ale kun ye Umaru Sisoko Embalo ka opposant ba dɔ yɛrɛ kɔni Guinée Bissau kalata in na ale kɔni bɛ jaabi kɛ ni ka ɲɛsin maa o maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ k'a fɔ ko min ye Fernando Diaz ko ale de ye nin coup d'état in kɛ Umaru Sisoko Embalo la Fernando Diaz yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kalata min yɛrɛ kɔni kɛra Guinée Bissau jamana kɔnɔna na ko ale de ye kalata in ɲɛmɔgɔya ta ko bureau de vote bɛɛ lajɛlen ka rapport bɛ ale bolo ko o rapport minnu yɛrɛ kɔni bɛ ale bolo rapport ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a bɛ tiɲɛtigiya k'a fɔ k'ale de ye kalata in ɲɛmɔgɔya ta k'ale de ye Guinée Bissau kalata ɲɛmɔgɔya ta ko cogo di maa bɛ se k'a fɔ ko ale bɛ coup d'état kɛ o ko la ko maa min yɛrɛ kɔni ye kalata ɲɛmɔgɔya ta ka ban jamana kɔnɔna na a ma se o ka coup d'état foyi yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka n'a sigi fanga yɛrɛ kɔnɔna ko kun ni ju foyi t'o ko la ko min yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn sisan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ de kɔni ko jɔn de bɛ nin coup d'état in yɛrɛ kɔni kɔfɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔna na a kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin coup d'état ko in yɛrɛ kɔnɔna ko maa si tɛ a ko kɔfɛ Umaru Sisoko Embalo yɛrɛ kɔni kɔ ko coup d'état foyi yɛrɛ kɔni ma kɛ nin ma ko fɔlen na ko nin y'a yɛrɛ ka ko labɛnnen de ye walasa ka se k'a yɛrɛ to fanga yɛrɛ kɔnɔna min ye Umaru Sisoko Embalo ye alamisadon novembre kalo tile 27 san 2025 ale taara Sénégal jamana kɔnɔna na Sénégal ka avion dɔ yɛrɛ kɔni fɛ CEDEAO maaw kun ye avion min bila ne ka taa nɔfɛ a yɛlɛla k'a fɔ ko jumadon novembre kalo tile 28 san 2025 komi Umaru Sisoko Embalo ale kɔni taara République du Congo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kabini ni fanga dafiri yɛrɛ kɔni kɛra Guinée Bissau jamana kɔnɔna na opposition maaw ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin Guinée Bissau jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'u ka bɔ ni ka wulikajɔba dɔw k'u ka jamana kɔnɔna na wulikajɔ min yɛrɛ kɔnɔna u b'a yira k'a fɔ k'u tɛ coup d'état in yɛrɛ kɔni fɛ wa u b'a wajibiya coup d'état maa yɛrɛ kɔni kɛbaga kan ko min yɛrɛ kɔni ye kalata min kɛra Guinée Bissau jamana kɔnɔna na ko ka kalata in yɛrɛ kɔni
jaabi bɔ. K'a yirala k'a fɔ ko alamisa don novembre kalo tile 27 san 2025 ko foyi yɛrɛ kɔni kun tɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen kun bɛ ka taa i ka baara la. Nka min yɛrɛ kɔni Umaru Sisoko Embalo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale bɛ République du Congo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Min ye opposition ma olu bɛ ka nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni accusé ko coup d'état foyi ma k'a la. Ko nin y'a yɛrɛ ka ko labɛnnen de walasa ka se k'a yɛrɛ to fanga yɛrɛ kɔnɔna Guinée Bissau jamana kɔnɔna na. Walasa ka dansigi an ka bidon kibaru la an bɛ taa Sénégal jamana kɔnɔna na jumadon novembre kalo tile 28 san 2025 Sénégal premier ministre ni o ye Ousmane Sonko ale yɛrɛ kɔni kun bɛ a ka jamana assemblée maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma ka Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni to assemblée maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma a b'i da se Guinée Bissau maaw yɛrɛ kɔni ka nin coup d'état ko in ma min kɛra arabadon novembre kalo tile 26 san 2025 Ousmane Sonko ni ale de Sénégal premier ministre ɲɔni ale ka hida do Guinée Bissau yɛrɛ kɔni ka nin coup d'état in na Sénégal assemblée maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma a bɛ appeler latigɛ k'a fɔ ko coup d'état min yɛrɛ kɔni kɛra Guinée Bissau jamana kɔnɔna na ko géreli baara ko o bɛ président yɛrɛ de kɔni ka bolo kan ko wa ko min ye Sénégal gouvernement maaw ye k'u ye communiqué kɛ nin ko in yɛrɛ kɔni kan ka tɛmɛ ka ban. Donc n'aw ta o ta Sénégal premier ministre kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ fɛ ni ka dɔɔni yɛrɛ kɔni fɔ ni coup d'état ko in na Guinée Bissau jamana kɔnɔna na Ousmane Sonko ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni kɛra Guinée Bissau jamana kɔnɔna na ni o ye fanga dafili yɛrɛ kɔni k'a ma se a ka ɲɛfɔ maa si ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko labɛnnen de ko wa nin ko in yɛrɛ kɔni tɛ ko normal ye ko min yɛrɛ kɔni don nin man kan tɛ ka kɛ cogoya si la k'a ma se a ka fɔ mɔgɔ si ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a ban k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni ko labɛnnen de ko ɲɔ tɛ ko fanga dafili kɔni tɛ. Sénégal premier ministre ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka latigɛ kalata min yɛrɛ kɔni kun bɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔna na kalata in ko bɛɛ lajɛlen ka labato wa a ka continuer fɛnɛ k'ale tɛna kuma jan fɔ ni ka ɲɛsin Guinée Bissau mɔgɔw ka nin ko in yɛrɛ kɔni ma ko ka kuma yɛrɛ kɔni surunya yɛrɛ kɔni ko kalata min yɛrɛ kɔni kun bɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔna na ko kalata in yɛrɛ kɔni kan ka taa fa a kuncɛmayɔrɔ ma ko Guinée Bissau commission maaw yɛrɛ kɔni minnu ye kalata in labɛnni ko yɛrɛ kɔni kɛ ko maa min yɛrɛ kɔni ye kalata in ɲɛmɔgɔ ta k'u k'o tigi fɔ ko coup d'état ko in hukumu na maa minnu yɛrɛ kɔni nana k'u fɛnɛ kan ka labila teliya yɛrɛ kɔnɔna na min ye an ka farafinna jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min ye o jɛkulu in yɛrɛ kɔni da donni Guinée Bissau ka nin crise in na ni Ousmane Sonko ye ale bɛ sinsin a kan k'ale bɛ deli ka critique minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka sous-région organisation yɛrɛ kɔni ma k'a bɛ sigi o critique kelen ninnu kan ko min ye CEDEAO ni ha ɲɔgɔnna organisation yɛrɛ kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a bɔ ale hakilina ye min nin jɛkulu ninnu ko la farafinna continent kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni a tɛna sigi ko kura ni ka i da si CEDEAO ale ni organisation sous-régionale wɛrɛw ko yɛrɛ kɔni ma farafinna continent kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Ousmane Sonko ale y'a yira k'a fɔ k'a ma se ko in ka fɔ maa si ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko coup d'état in yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko labɛnnen dɔ yɛrɛ de kɔni bɛ yen ko kalata min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔna na ko kalata in tɔ ka continuer wa maa min yɛrɛ kɔni ye kalata in ɲɛmɔgɔ ta o tigi tɔgɔ ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen mago bɛ o de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ɲɔtɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko nin coup d'état in yɛrɛ kɔni tɛ coup d'état ye ko labɛnnen dɔrɔn de don. Nini bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la Mali kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.